Toriba jabarani filabɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli b'aw ye ko kura ka jira k'a fɔ ni aw ka jɛmukan waati sere jɛmukan in bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbini fɛ fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na min ye an ka fiɲɛ suru sira ye an ka b'a foli b'aw ye Segu Sikaso min ye Kucala Mopti Gawo fo Tɔnbɔkutu an ka foli b'aw ye nin waati in na donc ka yira la k'a fɔ nin waati in na an bɛna jɛmukan min sigi bi an ye ka maa wololen tɛ maa wɛrɛ ye sabula ale kɔni tɛ dunan ye tuguni an ka nin jɛmukan in na sabula sanga ni waati an kunnafonidilaw kɔni mana na mago mana jɔ a la surtout faso ko la kɔni a kɔni ka dayɛlɛn b'an ye su ani tile walasa ka se ka na kunnafoni di jɛlen k'o di jamanadenw ma n y'o de fɔ a kɔni bɛ mouvement min na bi bi in na o de ye Korema ye a yɛrɛ bɛ parti min na o de ye parti du Coq sɛ a b'o de la o y'an kɔrɔ ye mais bi nin waati in na a bɛ wasabulon kɔnɔ min ye CNT ye n y'o de fɔ olu ye wasabulon baara faamu sabula sariya fɛn fɛn mana taa jamanadenw tɔgɔ la u bɛ bɔ ka se ka walawala jamanadenw ye jamanadenw ka se ka faamu tubabu ka kuma ko ni n'est censé ignorer la loi nka o ye kuma ye walasa ka se ka a ko mamu mais nka olu ka ko approche olu y'a kɛ cogo min walasa jamanadenw bɛɛ ka se ka ko faamu sabula olu talen bɛ ka bila jamanadenw tɔgɔ la walasa u bɛ ka baara kɛ jamanadenw tɔgɔ la jamanadenw ka se ka ko faamu donc o hakilinaw fana kɔnɔ min ye Korema kɔnɔna na u ka wulikajɔ fana ka bon walasa jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u ka se k'o bɔ kɔnɔ donc o siratigɛ kɔnɔ an b'an kɔrɔkɛ ba fɔ président min ye Fuseni Watara ye an b'ale fo nin waati in na min ye an yɛrɛ an ka président an ka ɲɛmaa min ye Abubakar Fɔnba ale de b'an bolo kɔrɔ nin waati in na waati min sumana ka d'a ma waati kunkurun kɔnɔ an bɛna jɛ ka masala hakilo garisigɛ mana kɛ min ye n'Ala sɔnna o bɛ da aw tulo kɔrɔ bi président i ni su. Anba ani su Tɛmini. An ye wele nana wele k'an jaabi o diyara an ye kosɛbɛ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo yanni an ka don babu yɛrɛ kɔnɔ. Bon foli n bɛ Alahu Taala barikada ka dugawu kɛ an masaw ye minnu bɛ yan Ala ka kɛnɛya d'u ma minnu fatura Ala k'u dayɔrɔ suma ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ka ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ wagati min na wagati ma nɔgɔn parce que jamana bɛ kɛlɛ de la wa jamana ko de bɛ ko bɛɛ sanfɛ nin wagati in na ka dugawu kɛ ka taa an ka sarasiw ɲɛ ani an ka ɲɛmaaw maratigilamaw ka Asimi Goyita fo kosɛbɛ ka gouvernement yɛrɛ n'a ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo kosɛbɛ Maliki Jaw CNT mɔgɔ ka bɛɛ fo mais ka maliyɛn bɛɛ fo sabula maliyɛnw de sɔnna maliyɛnw de y'u cɛsiri maliyɛn la diaspora ma ɲinɛ o kɔ an b'u fo sabula n'i y'a ye i ɲɔgɔn kɔngɔ durunna tɛ tɔrɔn fila bɛ duguma du caman bɛ balo bi ka sababuya kɛ olu fɛnɛ ka ɲiyɔrɔ bɛ mun na an bɛ jeliba fo kosɛbɛ aw minnu bɛ an yamaruya an ka to ka na kuma ka miirina min b'an na ani an bɛ min dɔn jamana ko la k'o lakale donc n bɛ aw fo k'o la kosɛbɛ k'i yɛrɛ fo i ka faso jɔ la. kosɛbɛ foli diyara n ye donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛna an da don min na nin waati in na o nana an bɛ se k'a fɔ yanni an ka taa sujet principal kɔnɔ nin waati in na an y'a ye min ye recrutement ye o kɔni bɛ sen na mais surtout gɛlɛya dɔ kɔni bɛ yen surtout an ni faransi cɛ carte ɲinina bonnako kan hali n'a y'a sɔrɔ ɲɛmaaw kɔni ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa pièces dɔw minnu tɛ sɔrɔ olu ka se ka bɔ demande kɔnɔ parce que o yɛrɛ kɛra jamanadenw kasika ye kosɛbɛ ko parce que ninako kun gɛlɛyara donc an y'a ye sariyaw taara pour que ka se k'olu ko ninnu bɔ a la pour que jamanadenw ka se ka o sɔrɔ fɛrɛ la nka a bɛɛ n'a ta gɛlɛya fana o dɔw tun bɛ yen sabula an y'a ye Kucala procureur dɔw bɔra ka yira k'a fɔ min ye tribunaux kɔnɔ dɔw min ye certificat de résidence ye o bɛ ka taa ti 2000 dɔw yɛrɛ b'a kɛ 1000 ni kɔ o dénonciation kɛra a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a baarakɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ minɛna o sɔn ale yɛrɛ ye enquête dayɛlɛ ka mɔgɔ 6 ɲɔgɔn bonyaku minɛ ka don est ce que nin tɛ gɛlɛya ye bi k'a fɔ waati min a bɛ k'a fɔ ko cɛdenw kan ka ta gafe minnu kan ka ɲini mais ni nin gɛlɛya donna a la est ce que nin ko in tɛ vraiment mɔgɔw siran Mali yɛrɛ administration ɲɛ ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ bɛ k'a fɔ Mali kura. non bon Tɛmini n b'i fo bon Mali kura tɛ se mɔgɔ kura tɛ na o an b'an jogo de falen c'est à dire ne tɛ se k'a faamuya adamaden bɛ se ka balo i mɔgɔ ɲɔgɔn jeli la cogo min na an bɛ nin de la san 30 filɛ an ye nin de kalan san 30 foyi ma yira maliyɛn na i bɛ sonyɛni kɛ cogo di ka kow daja i yɛrɛ la n'a ɲagamina i b'a kɛ cogo min f'an ka b'o de kɔnɔ o de la n bɛ procureur Amadu Kuyate n'i ma fili ale de ye nin fɔ an b'a fo kosɛbɛ a ka nin wulikajɔ ni a ka laseli la ko caman bɛ kɛ dugu ma i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw tɛ a kalama mais ne bɛ min fɔ dɔrɔn maliyɛnw yɛrɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na quoi wallahi n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na jamana in tɛ jɔ e bɛ nin tɔɲɔ
k'u ka casier judiciaire ka t'o kɛ 1000 2000 ye i bɛ tila ka t'o wari fɛnɛ sara dɔgɔtɔrɔso la o dɔgɔtɔrɔso kelen fɛnɛ n'o fɛnɛ minɛ ko juguya min k'e la e b'o kɛ cogo di o dɔgɔtɔrɔ bɛ wari min fɛnɛ sɔrɔ ni malotigi fɛnɛ y'a ka malo gɛlɛya malotigi fɛnɛ n'ale mago jɔra siman na n'o fɛnɛ ye o gɛlɛya mɔgɔ bɛ ɲinɛ k'a fɔ k'an bɛ gɛlɛyaw da ɲɔgɔn kan surtout baara sɔrɔ wagati fɛn min yɛrɛ hali ni wari b'i kun i kan ka mɔgɔ dɛmɛ k'a ta kɛ ni yɛrɛ la ni wari bɛ mɔgɔ minnu kun mɔgɔ ni dɛsɛ b'u la dɔw yɛrɛ kan ka taa ka t'i jɔ ka don mɔgɔw jigi kɔrɔ k'u ka wari sara o kan ka kɛ fɛn min na n'o bɛ kɛ dɔw ka wari sɔrɔ donc mɔgɔ dɔ c'est-à-dire c'est comme mɔgɔ jigitigɛbagatɔ ka taa dɔ fara o ka jigitigɛ ka papier gansan sɔrɔli c'est-à-dire f'an ka hinɛ ɲɔgɔn na de quoi donc n'a fɔra k'an bɛ yɛlɛma an k'an jogo yɛlɛma parce que a kojugu bɛɛ de bɛ ka kɛ Mali la nin na an tɛ ka nin kɛ américain na an tɛ ka nin kɛ irisiw la nin bɛ ka kɛ an yɛrɛ dama de la mais pourquoi an yɛrɛ tɛ hinɛ ɲɔgɔn na mun na an bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ donc c'est très grave ni Mali kurabɔ tɛ kelen c'est-à-dire nin ye devoir de conscience de ka bila i kunna ko jamana in filɛ nin ye an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na de parce que an bɛɛ bɛ barajuru kelen na wa nin bɛ ka ta bi min bɛ ka girin k'a bɛ ka sarasoya ta a bɛ ka don mun de kama a tɛ ka taa don sarasoya la k'a bɛ ka taa wari ɲini bɛɛ b'a dɔn ko Mali kɔni sarasoya min bɛ yen bi n'i donna a la i bɛ taa ka taa kɛlɛ de kɛ ka jamana dɛmɛ mɔgɔ min b'o ŋaniya yɛrɛ ta ni kun y'a se kɛ ne yɛrɛ ye se bɛ minnu ye u ka wari bɔ yɔrɔ de ye nin ka taa mɔgɔ minnu bɛ yen ni sarasoya ka d'u ye ka taa a wari sara u ye mɔgɔ hakɛyaw fɛn fɛn mana na ka wari sara parce que u bɛ ka don u b'o kɛ bon mɔgɔ min wari sara nin na n'o fɛnɛ kɛra policier ye ou bien n'o kɛra gendarme ye est-ce que n'o ye bingani mun kɛ a ma don bingani kan parce que fɔlɔ la o de tun bɛ kɔrɔlen n'i tun bɛ taa wariw tun bɛ sara pour que i ka taga i ka kɛ cɛta la donc o de minnu b'o wari sara olu de tun mana saya natɔ ye u bɛ boli parce que wari de sara ka don bon mɔgɔ caman dun bɛ ka na a ka d'u ye caman bɛ yen bi hali n'i ye cɛkɔrɔba dɔw ta k'u ka taa armée la a ka d'u ye c'est pour cela même au niveau du CNT moi j'ai fait la proposition de loi le recrutement des volontaires des militaires volontaires pour que ka se ka nɔgɔya don a ko ninnu na. An da bɛna se o ma puisque an bɛ k'a fɔ ko effectivité an b'a ye a bɛ k'a jira k'a fɔ hali bi armée an mago bɛ effectif la mais n'i ye nin dépôt ninnu jateminɛ n'i taara dépôt kɛyɔrɔ in na an y'a ye sifinnakaw dɔw jeunes n'olu dɔw yɛrɛ bɛ si dɔw bɛ si ye yanni u ka se ka dépôt yɛrɛ ka se k'u ka dossier dɔ bila dɔw bɛ tile 2 tile 3 kɛ o bɛ yɔrɔ kelen na turu de parce que n'i ye bila a ka gɛlɛn i ka se k'a kun mais n'o kɛra o mais n'a ma ɲɛ nin ko in kɛra mun na ɲɛmaaw ta fɛɛrɛ kɛ ka se ka recrutement spécial dɔ dayɛlɛ i n'a fɔ volontaire ka se k'a lajɛ cɛden minnu bɛ yen a ka di minnu ye minnu bɛ se ka taa jamana hali n'a y'a sɔrɔ sara kɔni tɛ fɛn dɔ ka se ka proposer ye pour que nin ko in an bɛ nin ko min na an ka se k'a bɔ a la ni basigi kɛra n'a bɛ régulariser cogo min i n'a fɔ Burkina bɛ ka kɛ cogo min mun na an tɛ se k'o appliquer an fɛ yan. ouais o tɛ ka bali ka appliquer tɛmɛnen n bɛ profiter nin fɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ maliyɛnw ɲɛna i b'a dɔn gouvernement ye effort ba de kɛ n'i ye jateminɛ kɛ malgré que an bɛ gɛlɛya kɔnɔ malgré que wari tɛ yen gouvernement filɛ ka recrutement kɛ a bɛ ka kɛ polisi la a bɛ ka kɛ gendarmerie la a bɛ ka kɛ armée fan bɛɛ en même temps fonction publique lancera en même temps auditeurs bɛ ka taa greffiers fana bɛ ka taa donc ça veut dire que gouvernement b'a dɔn k'a fɔ Mali problème ye baarakɛbaliya ye gendarme yɛrɛ t'a mun na pour que i k'a faamuya gendarme on a pris jusqu'au niveau DF kɔrɔlen gendarme tun mana ta u bɛ taa de u bɛ se ka san 3 kɛ u bɛ formation militaire kɛ u tila ka don formation pénale la u bɛ se ka san 2 wɛrɛ k'o la donc an dun mago bɛ baara de ka kɛ sisan aujourd'hui il y a les gendarmes force spéciale u bɛ baara yɛrɛ kɛ donc les gendarmes niveau DF c'est tout simplement une formation de 6 mois pour être gendarme donc ça veut dire que jamana y'a dɔn k'a mago bɛ sirasiw la ka taa baara kɛ non seulement la gendarmerie est organisée avec les forces spéciales et avec beaucoup c'est-à-dire baara min bɛ ka kɛ bi fan bɛɛ de bɛ kɛ en même temps il y a un policier fɛnɛ militarisé et si ils sont en train u bɛna don u bɛ kɛ policier militaire ye et on a descendu an jiginna fo niveau dɔ la donc nin bɛɛ bɛ na kɛ o kɔrɔ ye mun ye i bɛ ka min fɔ u bɛ sen fɛ déjà ni zen l'armée sera une armée professionnelle c'est pour ça o kɛra k'a kɛ tuguni minnu bɛ ni profession b'u bolo ni spécialité b'u bolo olu fana ka tali fana bɛ ka kɛ mun ni tali dɔn in tɛ kelen ye ni zena tali sirilen tɛ hali ko diplôme b'i bolo hali ni diplôme t'i bolo i bɛ taa donc fɛnkɛ dalen don mais f'an ka fɛn dɔ faamuya ni fɛn fɛn mana ta sarako kuma de b'a la enveloppe ko de don transition dun kɔnɔna na malgré que Faransi y'a ka dɛmɛ aide de développement tigɛlen don o tigɛra wa an yɛrɛ fɛnɛ banna la parce que an b'a ɲini yɛrɛ o aide de développement n'i y'a jateminɛ
aide au développement comme c'est qu'à 1200 à 1600 milliards par an ou comme on dit mais malgré tout au tigre mais on va continuer à s'arrêter mais les salaires de façon générale augmentera de 219 milliards donc ça veut dire que FBB c'est un bébé pour les raisons d'État donc on va faire le gouvernement est baradoké mais n'état banni ça va continuer maintenant dire que effectivité non ce n'est plus un problème d'effectif mais un cas de solidarité dans l'économie qui est même l'AES où maintenant sur chaque kilomètre carré 100 km carrés il faut qu'il y ait baraque donc on est en train de partir sur une nouvelle donnée qui n'a rien à voir avec l'ancienne donnée parce que tu as fait un effectif de temps qu'on a fait l'effectif d'aucune armée n'est connu par personne il sait l'estimation il me donne 21 000 après Facebook ni moi donné c'est faux c'est pas vrai ce n'est pas une réalité armée n'a qui m'a effectifié 21 000 personnes il peut être au minimum 30 000 à 35 000 là aucune armée ne donne l'effectif de l'armée donc il y a de ces données autour mais nous avons fait de telle sorte que nous avons un données sécurisées présent à numéro d'OB au niveau nous et puis ils savent comment au niveau donc effort mais nous avons gagné bela baraka ke tienka baraka ke drome kelen ngana mine mala baraka ke akena be muna okata c'est-à-dire munu nga kene ani munu be ka barake okata même profiter na ka fo genou akadi chama ka ke armée mais nga che drogue be ni ngana ekono dempere et ka ke sra sunyana mayu ou bien ete ka barawere ke yi wo yebe soro fenre de la femunu mai sra suya beneme ma kene manela bon sans iba sur al dimtinu yere chama be uto shima sur be keleme kono barabani eti be yimo bo ire la maintenant na fara ko ni damle na be konga sport ni non fe alors que mo kan yimo ko jo ire far su de la ka benini ko na nyona shimene la ni na fe na e ga ne ta etse ga dalo moi j'ai 53 ans mais ni jo mo ko ba fo ko shiti la o be sur mo fo be sur far tu la don chugo de bulu ani ika doke ire quoi bon iba ye munu nga koro doni bi ulu yere ka doke fanga ka boni dimseni chama fefe ka dui ku normani abe warbe soro no ala tuna do wakile ndia ka ambla ni fenga il faut que les enfants les jeunes même se préparent pour que ka jamana yere bara damne jamana chitinya ni dimsenu tew voilà ok grambe te kolo mane j'espère que ne compta là sinon classe de dame ne flene tanto là indirectement d'accord amedo sujet mi kono koro ni watina ni ko kuma kon tse ka fo ni kulantigate ni kulantiga ba mi be japana kono malgré que président yere enveloppe 6 milliards ni kona ka ta 7 milliards ni kona ka boka du énergie la wala sa kulantiga ka se ka doya ani bi il va falloir dongo do de faraka kabini ambe capital kono ambe ta 1 heure de temps 2 heures de temps ni wati yoro do yere se ka 3 heures 4 heures pour ça qu'on a vu que 7 heures 12 heures de temps wati yoro do la ministre bora ay nyefolike syndicat bora o nyefolike est-ce que bien se ka fo ni bras de fer be tananga do coup d'état kono ni bras de fer sorti flan no bibina est-ce que bi ni sorti flan yere be jamana arranger psi ministre ni syndicat ka ni sorti bon d'abord mais ministre fou ministre ma Sénégal to fo Sénégal de wire to fo carburant chena o Sénégal to ya carburant be ka chue o Sénégal to ya citerne tununa o Sénégal to ya avantage mun be di o kuma be se ka fo mais ni ko bela ni be jatimine kunyi normal Sénégal ka roli mu nere kabarakelo la pasa senika joro ye ka barakela u be se ka lafiya sɔrɔ cogo min na barakɛyɔrɔ kɔnɔ u be se ka hɛrɛ caman sɔrɔ cogo min na est ce que ministre kuma dɔ de fɔ min bɛ dankari kɛ barakɛlaw ka hakɛ dɔ la wa ayi mais n'i ye jateminɛ kɛ EDM yɛrɛ bɛ ka fonctionner cogo min a directeur bɛ na cogo min o yɛrɛ bɛ EDM baarakɛlaw ka contrôle yɛrɛ la parce que ni directeur min nana c'est-à-dire plan de carrière pour les ressources humaines ou te EDM ni ne nana dɔrɔn mɔgɔ min ka di ne b'o ta ka bila an naga kɔrɔ mun ka di n b'o bila place dɔ la ni ne fɛnɛ taara ni mun nana o b'a fɔ aw de tun ye karisa ka mɔgɔ ye o bɛ bɔ o de ye Sénégal ka kɛlɛ fɔlɔ ye Sénégal ka kɛlɛ filanan ye mun ye fantan baden de bɛ professionnel baden de bɛ olu de bɛ bénévolat kɛ depuis 10 ans
12 ans 8 ans 7 ans olu de bɛ u b'aw ka baara bɛɛ kɛ ni tali kɛra aw kan k'olu de ta mais o tɛ kɛ aw bɛna maa wɛrɛw de ta minnu yɛrɛ tɛ hali baara ɲɛdɔn donc o kɔfɛ ministre ma ko ka dɔ bɔ EDM ka sara la o mais a ye kuma de ɲɛfɔ ko celui qui se sent morveux se mouche ni kuma fɔra ko mɔgɔw don ne y'a k'i yɛrɛ e don donc bras de fer tɛ yen ministre y'a ka kuma tiɲɛ de fɔ fɛn min bɛ a ye o ɲɛfɔ ministre yɛrɛ ye dɔ fɔ k'i tɔ to EDM ko ka bon ni nin bɛɛ ye o bɛ se ka kɛ cogo di non mais n ko EDM ko ka jugu ni nin ye ministre ye min fɔ a tɔ ka jugu ni dɔw yɛrɛ bɛ ale da ma s'o ma yɛrɛ o ye jumɛn les faux compteurs minnu bɛ yen nin nɔ à peu près 11 000 faux compteurs ko kuma minnu fɔra ni hali sini n'a tiɲɛ ma se ka dɔn o ko bɛ cogo di 11 000 faux compteurs compteurs minnu bɛ yen nin nɔ a ko bɛ cogo di est-ce que a auditiw kɛra kelen filanan ministre da ma se mun ma centrale ninnu caman jɔra caman farala carburant ka utilisation kan mun de y'a kɛ parce que centrale thermique kan ka utiliser ni fioul lourd de mais u taara gasoil de k'a la o dun n'i y'o k'a la non seulement gasoil t'a fonctionner gasoil bɛ k'a daminɛ de la parce que gasoil ka fɛgɛn maintenant fioul lourd de bɛ k'a la c'est pour que hali carburant utilisation ka dɔgɔ mais n'i y'a bɛɛ kɛ gasoil non seulement consommation de carburant bɛ yɛlɛ mais en même temps a bɛ centrale ninnu fana a bɛ tiɲɛni don mansinw kun o kuma fana fɔra k'o note bɔ k'o bila yen o ma jate surfacturation min fɔra tiɲɛ de don mais a ma ko est-ce que a fɔra ko EDM baarakɛlaw de b'a kɛ est-ce que bɛɛ bɛ se ka surfacturation bɛɛ de bɛ bordereau ci yan bɛɛ ye directeur ye wa groupe électrogène mun nana n'a fɔra mais tiɲɛ de don wari dira mun ma k'a ka na ni groupe électrogène ye c'était pour amener des groupes électrogènes de production mais a nana ni groupe électrogène secours de le cas frappant même c'est le cas de Gao a sɛbɛnna ko générateur min kan ka taa ko 1500 kVA mais a nana moteur mun b'a la o ye 675 kVA ye 675 kW olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la o donc la plupart des groupes qui sont venus a si ma se ka tɛmɛ 40% de puissance kan donc o problème fana bɛ yen et puis mɔgɔ mana na EDM na directeur o directeur mana na o n'a ka fournisseur de bɛ na o de fournisseur kɛ fo 800 ni kɔ ye ni ne nana ne ni n ka fournisseur de bɛ na ne ni n ka achat de bɛ kɛ ne bɛ ka achat kɛ ne bɛ fɛn dɔw yɛrɛ san service tɔgɔ la hali n'u m'o ɲini ne ka fɛn bɛɛ bɛ n yɛrɛ bolo EDM yɛrɛ organigramme ni min nana o b'a k'a sago ye sara wari min bɛ don o la o yɛrɛ ka girin n'a bɛɛ ye donc il y a un problème donc i bɛ fɔ ko EDM kɛra vache lait de ye non o tɛ min vache laitière de ye o n ko parti politique y'a k'a ye depuis nin tɛ minnu ye fanga sɔrɔ n k'olu tun ye EDM privatiser ka tila ka gestion privatiser wa ni fanga dir'i ma ministre min bɛ na o n'a ka DG bɛ na samaba de don tulu bɛ bɔ yen nɔ dɛgɛ bɛ bɔ yen nɔ jɛgɛ bɛ sɔrɔ a la najini bɛ sɔrɔ a la fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ a la i b'i ko ye k'i mun ye wa f'a bɛ f'i ɲɛna ko n'i tɛ parti la yɛrɛ k'i tɛ marché yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ donc an tora o de kɔnɔna na o fɛn caman caman de bɛ yen maintenant ni nin bɛɛ fɔra c'est une réalité courant tigɛra a courant tigɛ yɛrɛ ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la bɛ k'o de fɔ surtout donc nin mois in on na n'a pas eu même au lieu d'avoir un plan de délestage, on a eu un plan de coupure. Alors que le plan de coupure, ce n'est pas ce qui est demandé. Ce qui est demandé, c'est un plan de délestage. Et le plan de délestage, c'est N-1. C'est comme il y a une cassée, nan duna fontenina, amba ke chudi, pour que ni yan fanga dogara, ame dofara yan fanga ka chudi, ame barake chudi avec ceux qui ont les grands groupes, pour que ni amogo jora courant na kosebe, nous le groupe bla fonctionnement na, am se ka nogoya ko lui chudi, pour que ka fait loke. L'électricité n'est pas un luxe. Tant que l'électricité n'est surtout pas 20e siècle là, 20e siècle là. Non, c'est pas un luxe. Mais on a tenu de balbe bamalé on a munu mekla kujo ko antale centrale nucléaire ko la akanga to ni korolema. Bon nyebe ni korolema vle ni metana mi ni tetana en rochi. C'est pour cela ni be kuma fo il faut amener des propositions. Nous on a dit clairement na anga réforme de lana énergie kono. Réforme de membe. L'énergie courant dili à ce qu'il aime de fin sabarika. Fin follow avec forme la production d'électricité. Donc on be ke directeur de production ni groupe besan ale kan ka cahier de charge de ke groupe besan am go groupe jumena am go capacité jumena am go ka adapter conditions jumena ale bo barake. Maintenant pour un premier temps avec forme la production ni courant produit na yo ke 600 production K1 au K1 produit. Maintenant, courant produit, il ne va pas transporter. Donc, à transporter, quand tu produis, tu transportes. Donc, à transport, le courant est perdu au final là. Donc, Q1 est la production, QD est le transport. Maintenant, pour y avoir QD,
Q1 perte minnu bɛ kɛ i b'o bɔ a la donc QD égale Q1 moins les pertes o la i b'o quantité sɔrɔ n'i y'o quantité de transport sɔrɔ o fana bɛ distribuer o min bɛ distribuer a bɛ fɔ o ma ko Q3 donc Q3 fana pour que k'o fana sɔrɔ c'est QD moins les pertes en ce moment tu as la quantité d'électricité o de b'i bolo sisan o quantité Q3 min b'i bolo o de bɛ multiplier par le nombre d'unités d'électricité donc n'an bɛ fɛ EDM ko la an ka lafiya production dɔrɔn de bɛ kɛ EDM ka baara ye n'u ye courant d'an ma a distribution n'a feereli o kan ka di entreprise wɛrɛ ma k'o créer k'o bila yen k'o bɔ EDM ko la pewu on a besoin seulement de la production d'électricité maintenant au kɔnɔna na on peut créer un centre de régulation de l'électricité i n'a fɔ AMRTP bɛ yen cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'a libéraliser dɔɔni mais a kana di mɔgɔ wɛrɛ ma EDM bɛ to nationaliser la mais a bɛ dɔw fana bɛ bila clientèle la ka courant feere pour que hali ni dɔ farala an ka source d'énergie kan u bɛ se ka feere kɛ cogo min na u b'o kɛ donc il faut dissocier ces trois éléments ces deux éléments maintenant troisième élément fournisseur minnu bɛ taa il faut pas que EDM de ka wari d'u ma il faut pas que ça soit il faut le ministère des finances ale de kan ka fournisseur sara parce que hali carburant mun bɛ na douane de bɛ exonération bɛ d'u ma douane de b'a contrôler et la douane relève du ministère des finances donc pourquoi ne pas mettre tous ceux qui sont les fournisseurs ou les ministres des finances de Kangafo, ministre de l'énergie et de Damana Dola. Parce que tant que vous avez Dola, vous faites Warko Kumade, donc anti-cla. Maintenant, il faut des réformes. Cette réforme, confier la gestion des fournisseurs au ministère des Finances, qu'elle est deuxièmement, EDM Kanga Dandron, la production, le transport et la distribution d'électricité. Maintenant, la commercialisation de l'électricité ne sera plus du ressort de l'EDM. Au cas où au cas du groupe, on a une société de créer, une société de vente d'électricité, au Fénégal à Baraké. Comme ça, Barachité, l'EDM va seulement produire l'électricité. Maintenant, fournisseur ou yaketan au ministère Boulou. Et au niveau de la production, c'est des ingénieurs en électricité. Au lieu d'être occupé à un groupe à la, à un carburant à la, carburant qualité munganga douala, oui ni n'anga kena abana warko kumaka boala. Mais combat ne be fra ningal ka fiol ou s'entendre que alors que barrage chama de bambulu, fleuve chama de bambulu. Pourquoi anti frère que ka bo ni courant thermique na ka se ka parce que tawsa nube manatali barrage chama de bambulu ba chama de bambulu amun be se ka courant produit mais pourquoi anti bon ni gasoil ko ni groupe ko sanwosa ni problème na ka nyesi et triplé bambulu énergie solaire be ilion be fien be mais pourquoi anta nyesi oluma les énergies renouvelables pour que ka se ka baraka ka boni ni problème moi, ça bisaba ke barake bala de la ka baray de selenge fila ko interconnexion avec la Côte d'Ivoire quand on a fait un bela. Le sabotage a été fait exprès. Ça a été saboté depuis 30 ans. Maintenant avec un moun fo ni barrage nous kumbe nyama. Même do be kuma do fo ba ko énergie solaire. Je vais te dire le cas de l'énergie solaire. Énergie solaire te ke yoro la yiri be yoro non. Si tu prends 100 km² ou bien 100 mégawatts d'énergie, une centrale nucléaire de 100 mégawatts, Niata. Pour qu'il aller, ça détruit 300 à 360 hectares. Aba yiri befra. Abina ni jakonwe. O yani kana yoro la yiri te rom na ko le ko yiri befra pour que la centrale solaire doit installer de 100 mégawatts. Pourquoi ne pas l'installer au désert? Nous, quand on a Gao, nous Kidal, nous c'est pour cela que pour récupérer Gao et Kidal afin que nous morelu que au désert là. Oui, Kili. Flana. Et on a même des méthodes non conventionnelles, même si c'est l'énergie d'âme. Par exemple, la révolution du 18e siècle. Le charbon, oui, nous pouvons utiliser Francini Diamanaoula. Schiste bitumé de diamants. Nous avons utilisé au centrale nucléaire qui ça peut fournir au Mali plus de 2000 mégawatts. Et la durée de vie, ça fait 110 ans. On peut le faire. Maintenant, on est moins courant quand c'est. C'est pour cela que le gouvernement a compris que bien qu'on avait fait le courant stabiliser les nous. Il y a une source nucléaire. Bon, aux sources nucléaires, maintenant, on fait beaucoup de mais toi, à maîtriser tout ça, il faut aussi maîtriser. Sinon, tant qu'on n'a pas d'électricité, Mali t'y développé, Mali t'y tagné, Isinitina,
foyi tɛ kɛ. Oui, puisque usine ko an bɛ k'o kɔ puisque président ninnu bɛ ka yira k'a fɔ ICOMA Farama PP c'est-à-dire usine kan ka wuli mais jamana min na yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ courant ko basigilen tɛ est-ce que usine ko yɛrɛ ɲɛ bɛ se ka fɔ nin ko in. Non, a ɲɛ bɛ sɔrɔ o de y'a kɛ an y'o fɔ maliyɛnw ɲɛna n ko maliyɛnw ka bila u kun na ko jamana ko tɛ tile kelen ko ye. San 30 min n'an y'o kɛ Popapo la ko démocratie n'a tɔgɔ. Si depuis ce temps-là on avait pensé à installer les centrales nucléaires ça m'a sɔrɔ courant ko bɛ yan. Non. Donc nous sommes en train de faire en sorte que gɛlɛya mun kɛra kɔrɔlen sini ma sinikɛnɛ ma o ɲɔgɔn kana kɛ. Dans 7 ans i b'a sɔrɔ centrale nucléaire bɛ yen e bɛ ka ni gɛlɛya min fɔ o tɛ ninnu ye. Mais pour un premier temps nous allons souffrir. Maintenant au min fɛnɛ filɛ on va trouver les moyens parce que mun ye ko gɛlɛya yɔrɔ ye groupe minnu sanna groupe ma adapté a kɛra groupe secours ye et de telle sorte que hali carburant min bɛ don a la ça utilise plus de carburant que tout. Maintenant, on a d'autres barrages. Il y a le barrage de Guina, il y a le barrage de Malantali, il y a le barrage de Taoussa qu'on est en train de faire pour faire augmenter la production. On va réhabiliter le barrage de Sélingué. Parce que le barrage de Sélingué, je pense qu'il y avait 6 trucs comme ça. Maintenant, il n'y a qu'un ou deux qui fonctionnent. Il faut réhabiliter ça. On a même un ingénieur qui peut faire tout ce travail. Donc, on a gagné chez nous. Solution, oui. Et la solution aujourd'hui, c'est d'assainir le millier de EDM. Madame la ministre déjà a commencé ça. Parce qu'il y a une réunion qu'elle va travailler seulement avec 4 fournisseurs. Maintenant, ils vont trouver les moyens, un moratoire pour payer ça. Maintenant, fournisseurs, ils vont commencer à gasoil ni fuel nous en attaque don. Maintenant, tant que ma gestion warko de bon edem na amène au kelena parce que déjà edem il est chargé de green et jamanama. Mais il faudrait aussi que tu travailles à l'edem ou pas, que tout le monde qu'on soit équitable vis-à-vis de la production d'électricité. Maintenant, avantage de ce que Douma, il tourne là. Mais sur le plan d'électricité, quand l'électricité facture des salaires, mais comme ils sont énergie là-bas, c'est comme au niveau des agents de santé. Normalement, les agents de santé doivent être traités gratuitement, en plus de l'amour. Ni amour 30% bois là. Maintenant, comme on peut d'autres barres de là, ou exposer les deux, il faut faire en sorte que les autres 30% soient pris en charge pour que on se la fière. On a un nouveau baissé kake, quand on a marqué koka à faudra qu'on y ait edem na ko 10% de dron et boussara et tu laisses le reste. Non, ça va favoriser à ce qu'il lui reka courant génie kasoro ou ma contrôle kala. Chacun doit comprendre que l'électricité n'est pas un luxe mais c'est un besoin. Surtout après l'insécurité là, après la guerre. Femme mena, oui. Insécurité énergétique. Mais moi, madame la ministre, puisqu'elle dit 59 citernes bidounin et qu'on entend ko tuna kalo et les nani bunakuka. Mais ni yorin vraiment mo chama ni yorin femme. Citernes bidounin qu'on entend parce que tunu chokodi. Citernes do o donendo. Bordure de boula normalement bordure de libération de kanga kula munu tay citerne o donendo munu libération kanga tayrom décharge munu kanga décharge ko don mais au bidur nan be se ka tout les nan ko to di ko alibi vraiment ama fo moye alibi ka fo ali mo kili inculpera ni ko nye mo dabali banko ju bon je préfère ne pas trop m'aventurer dans ce débat parce que ka mba ni kuma nyongira parce que ne re ministre wole question orale là à interpeller les deux je préfère interpellation comme mais ne boulot question quand on pose ministre ah madame la ministre il y a une fois à ma famille mais bekele mec qui est ingénierie bekele mec qui est doit avoir calculé fou donc ah 59 tout na no kara kalo sangono ni mebe jolma mais il faut comprendre d'abord mobile citerne na quand on a carburant dit premièrement ils sont subventionnés. Donc depuis citerne d'auto abe donc on est citerne quand kataka ni carburant dit. Maintenant sur la base de ça ni citerne akaya quand kataka ni dit. O douane fenebe al marquage feneke nous ne quand on a ni carburant parce que on est terminé carburant tiki. Depuis et d'auto abe déclaré qu'on est citerne akaya dona quand kataka carburant dit edema. Maintenant il faudrait que Madame la ministre donne ces informations. Maintenant, 59 000 nana, anana chodi. Où qu'on me yorode mais, où qu'on d'aller me yorode mais parce que moi dois faire une explication d'autre qui n'est pas aussi convaincant. Parce que c'est vrai que 60 de kundo qu'elle y a versé, mais les autres là qu'on corole mi kumbe qu'on y warde ça là, qu'on directement
k'a bɛ sɔrɔ ka verser ko donc comme wari ma sara k'u taara donc cela veut dire que n'i y'o fana jateminɛ ça veut dire que effectivement c'était là-bas mais à ma versé pour d'autres raisons donc d'autres raisons minnu filɛ nin le débat devait s'accentuer sur ça ah 59 tununa ouais a tununa mais 59 mun tununa n'a bɛ k'a fɔ k'o tununa a wari de ma sara o de kama 59 tununa o tɛ kuma dɔ ya oh maintenant ouais tiɲɛ don depuis dontɔ a kun fɔra ko 60 de kan ka na n'a ye mais o 60 la kelen de ye essence di tɔw fɛnɛ ma di maintenant c'est à madame la ministre aussi d'aller voir maintenant est-ce que a fɔra k'olu mun donna est-ce que convention wɛrɛ bɛ yen à verser là donc c'est pour ça la question est là mais ne déjà je ne peux pas comprendre ko ministre bɛ se ka kuma ka taa kuma dɔ fɔ ka min tɛ tiɲɛ ye quoi a o maloya ka bon kojugu donc moi je préfère comme n y'a fɔ cogo min ni question kɛra je préfère qu'elle explique comment les 59 ont disparu et ka prévu ye jumɛn ye sur la base que 59 de kan ka kɛ oh maintenant munna o 59 ma kɛ o sɔrɔla mun fɛ qu'est-ce qui s'est passé ça c'est moment que jaabi ni fɛn bɛɛ bɛ ok mais même par rapport à citerne kelen min minɛna an y'a ye plateau ka ministre y'a jira k'a fɔ citerne kelen minɛna ka taa o tun bɛ force de l'ordre bolo mais 2 jours après an y'a ye citerne tigiw fana minnu ta ye citerne olu fana ye issue saisi par rapport à ça ka jira k'a fɔ citerne kun destiné tɛ o ye citerne min minɛna a ka restituer parce que a kun destiné tɛ comment dirais-je a kun destiné tɛ énergie ka fɛn tɛ mais est ce que n'o kɛra est ce que an tɛ se k'a fɔ peut-être minnu fana ye information di ministre ma peut-être o tigiw ye ministre ma faamu o bɛ ministre dɔ fili la si ça vers la vérité. non ne tɛ taa ko minnu ye information di ministre ma si moi je suis ministre si je dois donner une information je vérifie d'abord l'information à tous les niveaux mais douane ɲininka citerne hakɛya joli donna min kun kan ka na carburant di EDM ma min tila ka na cahier bordero lajɛ bon maintenant bordero la ninnu de kan ka kɛ est-ce que effectivement ce qui a été dit à la douane est conforme au bordero maintenant sur la base de ces chiffres là o données mun bɛ ne bolo n'i bɛ kuma i bɛ kuma n'o de madame la ministre ne peut pas nous dire qu'elle a été informée a bɛ se ka mun fɔ o ye de n ye mun sɛbɛnnen ye n ye kumana o de kan donc c'est pour cela il faut pas que mɔgɔw ka taga ka kuma fɔ ten attendons que parce que nin kuma dayɛlɛlen de don a ma datugu fɔlɔ ko tɔw bɛ sen na mun bɔra o y'a ta fɔ est-ce que o kɔfɛ madame la ministre version wɛrɛ di yan non donc attendons parce que an wasadenw ka baara ye mun ye parce que il faut pas que les gens soient surpris k'a fɔ ko hali CNT tɛ enquête parlementaire dɔ dayɛlɛ EDM ko la question d'actualité bɛ se ka kɛ moi j'ai déjà posé la question orale on attend la programmation de cette question orale pour voir situation bɛ cogo min mais ko in ka dun ni nin bɛɛ ye mɔgɔw bɛ ka 59 ko min fɔ dɛ a ka jugu n'o bɛɛ ye ko min bɛ nin kɔnɔ n ko mɔgɔ dɔw ka facture kelen sarala siɲɛ 4 o bɛ kɛ cogo jumɛn jɔnni b'o o ju la c'est-à-dire jafarinya bɛ nin ko la fo fu de ka siri na fo ka taa dugukolo meleke ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kan parce que i b'a dɔn a jafarinya yɔrɔ dɔn comment se fait-il que c'est le président qui pilote le comité de pilotage et que minnu ye nin kojugu kɛ olu ja ka farinya ka se nin ma mais tɛmɛnen bɛ min f'i ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin ko ju la ne de y'o f'i ɲɛna tu verras a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ tuguni bilen parce que a jafarinya bonyana kojugu quoi parce que ko caman bɛ nin na a kɔnɔna ka dun c'est pour ça n tɛna n yɛrɛ bila parce que ministre yɛrɛ fana ye kuma dɔ fɔ min ye groupe minnu jenina mais i bɛ se k'i yɛrɛ faamu cogo di ko président ka 6 milliards bɔ ka don groupe la ko o groupe ka taa san Nigéria sugu la ka na livrer techniciens du bɛ yen minnu kan ka se ka nin ko in kɛ nin ka passer ten. non ne bɛ ka mun f'i ɲɛna non le président n'a pas participé au fɛngɛ ninnu na par exemple mɔgɔw ma mun faamuya quand on dit que le président est le président du comité de pilotage. Cela ne veut pas dire qu'il est le technicien. Non. Maintenant, dans le cas où on est bien. Non, quand même, il y a d'abord le premier rôle du directeur général de l'EDM. Et il y a le rôle du directeur de production de l'EDM. Ensuite, il y a le marché. Marché libre là. Est-ce qu'il appelle d'offre Kerawa? Marché dira condition du maintenant. Moudé qu'on fera marché comme il y a fait un groupe mounana. Ce qui avait été demandé, mais on fera présent, il y en a groupe de là, des groupes de production. Mais le président n'est pas un technicien.
a ye mɔgɔ dɔw bila baara la mais à la suite des enquêtes des analyses des questionnements fo ka na ko jɔ mun nana ni groupe ye a jɔra la k'a fɔ effectivement en lieu et place des groupes de production a nana ni groupe secours de en lieu et place a nana ni fɛn o fɛn ye kɛmɛ sarada a si ma se ka tɛmɛ 40 kan donc o ko tɛ se ka bila ten o de la nin ko in kan ka taa ɲɛ k'a sɛgɛsɛgɛ marché dira e min ma groupe mun nana a nana cogo di et il a été prouvé que le directeur de production n'a même pas participé à l'établissement du cahier de charges et tun tɛ se ka taa nin sanni kɛ ni cahier de charge tɛ parce que le cahier de charge de lui permettait k'a dɔn anw mago bɛ nin groupe hakɛya la anw mago bɛ nin quantité hakɛya la o senfɛ hali n'a y'a commandé usine na hali usine bɛ bɛn a kan i ye nin mun di an ma ka na an bɛna a maintenance jateminɛ matériel de maintenance bɛɛ kan ka k'a la wa a bɛ tila ka jateminɛ pendant un certain temps n'a ma sɔn a bɛ segin ka taa ou bien mun kan ka kɛ o bɛɛ bɛ sɛbɛn papier kɔnɔ o ma kɛ o donc n bɛ ka fɛ ka min fɔ dɔrɔn nin ko ɲɛdɔnnen don a tɔ ye dɔrɔn ka tɛgɛ kɛ maaw la min b'i ta kɛ pour que nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana sigi ka kɛ bilen donc bana dɔnna ka ban bana bɛna furakɛ maintenant anw ka jɔyɔrɔ ye mun ye dɔrɔn wari min bɔra président ta tɛ o a bɔra faso jiginɛ de kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se ka deniers publics détourner ni yɛrɛ ye donc il y aura beaucoup de choses nin fɛn in a bɛ lajɛya mais n'i ye jateminɛ kɛ c'est de la mafia c'est un réseau pour saboter la transition une bonne fois pour toutes mɔgɔ min ye nin kɛ hali n'a y'a sɔrɔ ko ni président bɛ fa ni ba la u ye président janfa de c'est la trahison c'est nin ye ka muru turu i kɔ la de quoi c'est comme ne n'e ka jɛ e k'i ka danaya da ne kan ne ma se ka ko wɛrɛ kɛ nin ko o y'i janfa de kɛ bon o tɛ se ka tolérer o jan parce que c'est intolérable baara min kɛra a ma ɲa wa baara min kɛra fɛnɛ a bɛ se a dan na parce que adamaden ko de don i mana kɛ cogo o cogo i bɛ dɔ de bila ka ko dɔ kɛ mais tuma n'i dara mɔgɔ la n'u ye ko kɛ n'a ma ɲa mais est-ce que ministre yɛrɛ ma tɛ ni problème dɔn puisque yanni ale ka kɛ ministre ale ka cabinet de énergie audité donc ça veut dire que n'a ye audit kɛ o kɔrɔ ko problème min b'a la elle devait s'attendre maintenant mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka mais munna parce que an y'a ye syndicats y'a jira k'a fɔ ministre yɛrɛ tun bɛ u ka commission dɔw kɔnɔ ko mais munna bi de ministre bɛ bɔ ka nin ko bila sen kan ka sɔrɔ kurantigɛ tun bɛ yen wa mɔgɔ ye kɔlɔsili min kɛ kabini ministre fana ka bɔli kɔfɛ i b'a fɔ kurantigɛ bi de ka jugu ni kun ye. non o tɛ tiɲɛ ye. o tiɲɛ dɛ. ministre ka kuma kɔfɛ. Banyankara tun ye. non an ta bɛ Bamakɔ de ma an ta bɛ Banyankara ma. non on parle de Bamakɔ. fan bɛɛ de ye. non ne lamɛn. non an bɛ ka kuma Bamakɔ de kan. Bamakɔ ta o la Mali dan de ye Bamakɔ ye. non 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 an bɛ ka kuma. min filɛ n ka kuranko dɔ bɛ Gawo. a kuranko Tɔnbukutu filɛ kuran tɛ ka tigɛ yen. non parce que an tɛ yen dɔn. Mali dan tɛ Bamakɔ ye. non an tɛ yen dɔn. bon a b'a bila o kunkolo la ko Mali dan tɛ Bamakɔ ye. Bamakɔkaw fana k'u bila u kunna ko Mali ma da Bamakɔ. non mais n'i y'o yɔrɔ fɔ. n'i ko énergie on parle de l'énergie du Mali. on ne parle pas de l'énergie de Bamakɔ. mais Gawota ni Mopti fɛn ta olu ta kun ka jugu. olu ta kun ka jugu. n bɛna fɛn lamɛn tiɲɛnikɛla in bɛɛ bɛ Bamakɔ yan de. voilà o de kosɔn Bamakɔ ta bɛ ka fɔ. ce n'est pas l'énergie de Bamakɔ. c'est l'énergie du Mali. mais a répartition bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ yan. hali citerne répartition bɛ kɛ Bamakɔ yan. ma question de posé. kosɛbɛ. an tɛ EDM ko de la. an ma groupe ko kuma fɔ. groupe ko kuma na ne ma Gawota fɔ. est ce que e y'a fɔ k'an ka n'o fɔ. tiɲɛni mun kɛra a ma kɛ Bamakɔ dɔrɔn yan. Gawo n ko Gawo bɛ courant sɔrɔ 8 heures à midi. o kɔni bɛ a mɛnna. o tɛ a mɛnna wari dɔ la yɛrɛ a kun tɛ sɔrɔ yɛrɛ. non ni ko bɛ a mɛnna. Banyankara ye dɔgɔkun kelen kɛ dibi la. ministre ka kuma kɔfɛ nɔgɔya donna a ko la kelen filanan hali Bamakɔ yɛrɛ an tun bɛ se ka e tɛ taa dɔn sinon ne tun b'a dɔn an tun bɛ se ka heure 12 kɛ fɛn o la mais n'i ye jateminɛ kɛ variance bɛ don a la dans tous les cas. kunun an ye heure 13 de kɛ de 19h à 7h du matin courant tɛ yen. o ye kun ye. dɔw yɛrɛ fana ta ka jugu n'o ye. dɔw ta fana b'o dugu. o de kosɔn ko est-ce que ministre ka bɔli kɔfɛ a ma juguya parce que anw fɛ c'était 4h du temps 4h du temps. ne bɛna ni mun ye. mun de b'a hali ministre ka bɔli kɔfɛ mun t'a yɛrɛ la k'a man ka juguya. o kɔrɔ ye an b'a dabɔ a kama komi i bɔra. c'est pour ça que je dis c'est pour ça que n ko bras de fer ni bras de fer tɛ yen. nin bɛɛ ye kulonkɛ de ye jamana ko la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ye nin na.
c'est-à-dire u bɛ ka kulonkɛ kɛ halisa o Mali ko taara ka kulonkɛ la parce que ministre y'a fɔ ko sini bɛɛ ko a dɔ bɛ bɔ a la mais dɔ de bɛ ka fara a kan non ministre ko a bɛ diminuer ne tɛ ministre k'a bɛ diminuer ko sini ko caman bɛ bɔ a la mun fiyɛna n'a yɛrɛ kun kɛra ten ministre ka bɔ dɔrɔn ka kuma courant bɛɛ ka bila ordre la cela veut dire que effectivement donc ministre ka kuma bɛɛ ɲɛna mais dɔw de fana bɛ pour que ministre ka kuma a kana se ka kɛ tiɲɛ ye maintenant n'o fana kɛra kɔrɔ baara ma ɲɛ ministre kan ka baara tɔw de kɛ ka projection dɔw kɛ pour que yɛlɛma ka don ko la par exemple groupe minnu tiɲɛnen bɛ n'olu tɛ ka se ka fonctionner est-ce que u bɛ se ka ɲɛnabɔ du tic au tac maa min ye nin groupe lankolon nana est-ce que o baara bɛ se ka ban du tic au tac donc il faut que les gens comprennent Mali la an presselen de don kojugu maintenant ne bɛ mun kɔni dɔn comme n y'a f'i ɲɛna ne ye ministre interpellé nin ko in ne t'a fɔ ko ministre ka kuma ye tiɲɛ ye ne tɛ ministre dɛmɛ a ka kuma na mais ministre y'a jɔda kɛ anw maliyɛnw de kan ka jateminɛ kɛ sisan nin ko in kɔfɛ an fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an jɔyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka lakɔlɔsili kɛ an jɔyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka ministre ka kuma mɛn kuma fɔlen kɔfɛ mun de bɛ yen déjà o action kɛra quand la ministre a parlé l'action qui a suivi a ye fournisseur tɔ bɛɛ bɔ yen ka na ni fournisseur naani ye k'olu dɔrɔn ka na ni carburant ye an b'o tɔ fana de lajɛ kɛ maintenant o y'a sɔrɔ problème wɛrɛw bɛ yen an bɛ a kɛ de problème in ka se ka ɲɛnabɔ pour un bout de temps mais paraw ni barakɔnɔbila o fɛn tɛ dɛ n'o kun don cɛ an tɛ nin bɛɛ kɛ dibi la dɛ donc il y a des choses à chercher hali n'a y'a sɔrɔ dibi in bɛ yen mais terminé qui est clair là wallahi ni maliyɛnw tun tɛ transition fɛ ni i tɛ nin kurantigɛ kɛ Mali la jɛnna k'i ka to yen i bɛ ka taa n ko de kɛra o ma kɛ yan kɛ non a tɛ kɛ Mali la k'a ka to yen mais les gens ont compris que dɔw fana bɛ baara kolon de la n'i y'o fɔ o bɛ digi dɔw la ko n'a ganna dɔrɔn k'an b'a tugu ta ka da dɔw kun wa parce que Faransi kɛlɛbaga dɔw de bɛ Faransi dusukolo de bɛ dɔw kɔnɔ olu yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ la a bɛ tiɲɛ cogo cogo a bɛ tiɲɛ mais an fana ye Faransi sɛgɛn ten sa an tɛ Faransi bɔ nin na est ce que nin dɔw t'an yɛrɛ ye non mais est ce que nin dɔw t'an yɛrɛ ye parce que Faransi ko nin sɛgɛn an bolo est ce que nin dɔw t'an yɛrɛ ye o la e jɔ tan lamɛn sa i b'a dɔn tiɲɛ de man di mɔgɔ ye n'i ye kuma fɔlɔ min f'i ɲɛna maliyɛn tɛ baara kɛ voilà filanan démocratie min nana a kɛra démocratie lafulen de ye mais aw de nana démocratie puisque aw de y'a kɛlɛ kɛ non ne ma na n'a ye aw m'a kɛlɛ kɛ yan u y'an au contraire u y'an utiliser anw bɛna sa de puisque vous avez combattu pour l'avènement mais an bɛ se ka fɔ i ye contre parce que i tun bɛ se ka to a la moi j'ai lutté contre ces bêtises là depuis 30 ans ne b'u contre la depuis 30 ans n bɛ k'u kɛlɛ à partir caman bɛ yen ils sont à bɛɛ kɛra RPM ye ou bien ADEMA moi je n'ai jamais milité ni dans l'ADEMA ni dans le RPM jamais i ka taa vérifier jamais je ne suis pas un produit de l'ADEMA au contraire je suis un produit de Bedia Faso Jigi depuis ce temps o y'a sɔrɔ an bɛ lycée la an ye nin ko in ye a mɛnna parce que tiɲɛ ma fɔ jamanadenw ɲɛna o le de y'a ka fɔ ko ka jamana ka wari lakɔlɔsi a kɛra suyɛnni fanga de ye ka wari suyɛn miliyariw bɛ suyɛn a kɛcogo bɛɛ la pendant 30 ans maintenant o tiɲɛni an bɛ o de kɔnɔ mais n'an bɛ ko Faransi ko fɔ jamana in kɛra fɛn dɔ de ye dɔw bɛ kɛlɛ dɔ la fanga bɛ tiɲɛ cogo jumɛn minnu b'a la ko fanga ka tiɲɛ a tila bɛɛ dusukun ye Faransi dusukun de ye o de an b'a fɔ n'o de ye o parce que olu de caman bɛ tila k'a fɔ n'a tiɲɛna an y'a fɔ aw ɲɛna o parce que u bɛ fɛ ko an y'a jɔ u la ko u tɛ se ka fɛn kɛ dɔw yɛrɛ ka kuma tɛ ko ni an ma yan k'an dɛsɛra ko ka gouvernement sigi ko kuma jumɛn bɛ na problème min ɲɛ dɔnna n'a kan ka kɛlɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ jamana in tɛ maa ta ye o maintenant dɔw yɛrɛ ko k'olu ta proposition tɛ kɛ f'an ka bɔ n'i taara bɔ e ka bɔli o i bɛna taa bɔli min kɛ o maintenant yanni ka bɔ e k'i ka solution in proposer banni o Mali la an dɛsɛlen bɛ k'o de faamuya chacun d'entre nous non peut-être dɔgɔkɛ ka bɔli in fana peut-être solution bɛ sɔrɔ o la non et puis hali minnu bɛ ka bɔli yɛrɛ fɔ ne ka bonyaba b'o olu yɔrɔ la ka tɛmɛ mun bɛ k'i jɔ ko ka gouvernement yɛrɛ falen o yɛrɛ ta ye ko an ka gouvernement falen gouvernement de dɛsɛra il faut sauver Assimi nin tɛ manamanakan ye e bɛ se ka ɲɛsen sauver ka kɔfɛ sen to yan le gouvernement le CNT la transition mais c'est la même famille a bɛ siribe Assimi na a bɛ fɔ de ko CNT bɛ se ka taa gouvernement non parce que gouvernement yɛrɛ premier ministre décret dɔrɔn de bɛ yen n'a ma ɲɛ dɔrɔn président b'a signé dɔrɔn ka bila o yɛrɛ tɛ décret ko dɔrɔn tɛ mɔgɔ bɛ décret kɛ mun ye décret ko tɛ c'est la confiance au lieu de voir le décret il faut d'abord voir non c'est juste dire que voilà ne président ka danaya ta parce que premier ministre bɛ baara kɛ président ka kɔnɔ olu bɛ gouvernement ko de la quoi e tɛ k'o de faamuya olu kɔni bɛ fɛ dɔrɔn sanga ni waati a ka fili dɔrɔn an ka na an k'an bolo don a la quoi gouvernement sigi ko kuma jumɛn bɛ na a fɔra ko énergie département de ma ɲa et le CNT peut même appeler l'ensemble du gouvernement k'u ɲininka nin mun ye nin kɛ ka aw sɔrɔ
Et si tu veux faire porter ça à un autre niveau, la responsabilité, c'est la responsabilité du ministre qui s'occupe de l'énergie. Ce n'est pas d'autres personnes. Au gouvernement, il y a la vacune la jume. Bon, non, mais ko bara fene ke abinya chumi apa demedi abinya chumi pati na nya na tinya ministre nyawo abinya jamana de nye pati dana fene daraka kabla au gouvernement yele ma ko kunye jume bon maintenant gâteau klein n'était na ke anya onya ame gâteau klein on rentre pas dans ça sinon munu me ka fokanga bon moi j'ai beaucoup de respect pour eux mais malheureusement beaucoup de tenina il na boli na pas jume na Coran ni mo donc na bora vraiment to Boliro la drogue à Courani Malema. Moi, je demande mon proposition que on a hakili na udi. Akina dili on n'a pas kabou. Ok, on va ta teliala sabla wati baru jaraku wati yɛrɛ ka tɛmɛ ɲɛna ma. An bɛ don studio filanan kɔnɔ min ye MINUSMA ka départ ye. An y'a ye kabini résolution kɔni tara k'a fɔ MINUSMA kan ka taa on a chronogramme dɔ de kun tracera k'anw tilew kan ka di. O ko sabu min ye centre ta o kɔni dira problème ye kabini an kɔni y'an sɛnsɛn ka se nord la min ye ber kabini ber kan kɔni minɛna ka taa an ni fifi minɛ an bɛ se ka fɔ a kɛra i n'a fɔ tasuma kɛra forobamugu la bi n'a gɛlɛya MINUSMA yɛrɛ y'a yira kɔsa in na k'a fɔ min ye Kidali ta ye k'o bɛna bila sabula ko gɛlɛya donnen bɛ a ko la kosɛbɛ an y'a ye armée reconstruction tun bɛ yɔrɔ min olu ka ko k'a labɛnna cogo min gouvernement y'o dénoncé bi an y'a mɛn k'a fɔ ko o ye Kidali kan bila o de ye kan bila Kilemadi est-ce que an tɛ se k'a fɔ nin fana ye étape wɛrɛ de ye tuguni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma nin waati in na est-ce que nin tɛ enjeu ni défi wɛrɛ de ye min kan ka révéler jamana ɲɛmaaw fɛ. Non, d'abord la première des choses Mali gouvernement kan ka plainte contre la MINUSMA non seulement pour violation du principe fondateur de la MINUSMA mais aussi pour violation de la résolution 2690 et pour livraison de la population malienne. Parce que MINUSMA est population livrée-temps. Parce qu'elle ne veut pas quitter. Benkan est Benkan. Benkan fera quelqu'un a fait. Et mon co qu'est-ce là. Nimba dira qu'à fond. MINUSMA conflé. Amba de l'écran jigida qu'à français des MINUSMA. La MINUSMA c'est la France. Et la résolution a été écrite par la France pour que MINUSMA kanaya. Et tout récemment, comment mina afrako MINUSMA kata. Français Falendo, MINUSMA élément des droits de l'homme n'kangana, anana mercenaires et Tombouctou et Kidal. Donc Français MINUSMA est raconté fait qu'elle est capable. Ou MINUSMA ka kon ataka, avec plan de rénover, avec con, n'etara papier qu'elle est jouée no mal la koju, ou qu'elle est jouée no avec quoi flan fait. Soit Mali gouvernement ka boko qu'elle est jouara, Nations Unies, a Conseil de sécurité franc-nyonga, a kana ande metuni. Soit Nations Unies yɛrɛ k'a ka doctrine de la responsabilité blanc en jeu k'o don ba la a bɔn sisan komi kɛlɛ juguyara ta tɛ ka bɔ ci tɛ ka bɔ sisan anw yɛrɛ bɛ fanga di an yɛrɛ ma ka na Mali ka population sauver MINUSMA ŋaniya ye nin de ye mais o de tɛ kɛ yan o de y'a kɛ n bɛ armée ka communiqué fo parce que communiqué o communiqué kɔrɔ de b'a la armée y'a yira bɛnkan kɛra mun ye a y'i fori ka bɔ an kɔ wa a taara ka kan to terroristes bolo aya douma, ça montre la complicité de la MINUSMA avec les top terroristes. Donc ça veut dire que c'est la MINUSMA même qui est terroriste ici. Mais même si Moussa Nintin Samara Badoko Wobala, Afrebaga Badoko Wobala, Wabisan Woka, Beba Doko MINUSMA Manawa Here Kamaya. MINUSMA Kumbule Meni Yoro et Nasa Ankonoton, Ode Minelen Fleniala. MINUSMA politiquement ya foya ko MINUSMA nana accord d'Alger là on t'a bulto et kataka accord d'Alger tout donc me faire min fiena dron même la MINUSMA on peut même considérer la MINUSMA comme des forces d'occupation ça sur le coup là parce que le ko imbe dué ou yemi nga sebare beaye marma fe munu mbolo parce que adona amanye don oui tasuma blala ka foko olu attaquer là a photo ka bo gawo kana sebare douanzani sebare che ore ka janwa gawoni douanzani ka jan aw ma tami ke gawoni douanzan che aw be kle sabake sebare ni douanzan che koremi ka livrer pour que aka se ka attaquer donc malien be ka na famia ko MINUSMA yere de kunye Mali jouer on a des preuves olu de mo formé ka minundo ka sɔrɔ ka section dɔ créer ko section mun bɛ mɔgɔ dege déménage la fɛn bɛ mɔgɔ dege mini bɔ cogo la o kɔni m'i dege mini dilan cogo la o de ye mɔgɔ dege mini dilan cogo la donc c'est un complot contre le Mali
le corps ni kuma min fɔ Sénat ɲɛfɛ ministre filɛ k'o de pratique kɛ nin la partition du Mali mais a bɛ ja a yɛrɛ kun sabula an ye bi sɔgɔmada in na bɛɛ kɛ mɔgɔw ma mun faamuya an kɔni armée bɛ ka baara mun kɛ Kidali de bɛ kɛ Mali ta ye mais a bɛ mɔgɔw kɔnɔ cogo min an ye diɲɛ de kɛ seere ye ka MINUSMA taabolo yira mais o kɔrɔ tɛ k'an m'an jɔ ka maa lajɛ dɛ kaɲi Mali ka constitution kura donnen kɔ ba la cɛ o cɛ n'i yera ka marifa t'i bolo k'e bɛ ka baara wɛrɛ kɛ kɔrɔ ye marifa ta jamana kama surtout minnu bɛ Kidali donc o de kama armée bɛ ka baara kɛ Kidali encerclelen don pewu guerre bannen don an bɛ joma kɔnɔ dɔrɔn de la les 3 frontières u tun kan ka to yɔrɔ min na n'o ye zone de libre ko gourma ye Burkina y'i jɔ a ka yɔrɔ la Mali y'i jɔ a ka yɔrɔ la Niger y'i jɔ a ka yɔrɔ la u kan ka boli ka don Niger sira min fɛ o datugura u y'u den nin sen fɛ ka terroriste ɲɛmɔgɔ damadɔ labɔ mais tɔw bɛ yen mais tɔw tɛna bɔ bilen parce que armée malienne kɛlen bɛ ka Kidali bɛɛ lakori Kidali lakorilen don a donda la radariw bɛ sanfɛ satellitew bɛ yen dronew bɛ yen hali ni mɛnɛmɛnɛni ko k'i bɛ don i bɛ ye et en même temps l'armée malienne est en train de rentrer à Kidali pas seulement en termes de tenue mais u b'u cɛla ye an bɛ kɛman dɛrɛ mun da ka di u la négociation tɛ yen i bɛ marifa bila i bɛ juger ou bien i bɛ faga maintenant o de y'a kɛ caman tun b'an cɛla il y a eu des soldats déserteurs minnu y'an ka maramafɛn dɔw ta ka taa ka tugu feere dɔw minɛna o la mais o taara feere minnu ma an ye pogo kɔnɔ 7 don la ka marifa minɛ olu fɛnɛ la donc min bɛ fɔ maliyɛnw ka bila u kunkolo la ko bi ka gɛlɛn ka tɛmɛ kunun kan mais ala kɛlen bɛ ka sebaya di Mali ma parce que kɛlɛ ye fɛɛrɛ kɛlɛ de a ka di caman ye dɔrɔn a ka tin ka fɔ an donna an ye Kidali minɛ an ye drapeau jɔ sanfɛ o tɛ o u tun bɛ fɛ k'o fɛɛrɛ de kɛ anw na anw ka don k'a fɔ k'an ye Kidali minɛ o la kɔfɛ n'an ye kɔfɛla bila u bɛna ka na bɔ an kɔfɛ i n'a fɔ u ye min kɛ Musa Mara tagali la depuis 10 heures a fɔra ko Mali tun gagné na mais midi bɛ se yɔrɔ min na gagné banna pewu donc ko min bɛ sen na sirasiw bɛ baara de la o de kama n bɛ min f'i ɲɛna maliyɛnw ka sabali minnu bɛ Bamakɔ yan e tɛ baara kɛ Bamakɔ i tɛ wuli yɛrɛ ka bɔ dilan kan i tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la maa minnu kɛlen bɛ k'u nin di n'olu ko k'u ka sa ko k'an lakana n'an ma se ka dɔwɛrɛ kɛ an ka dugawu k'u ye n'i se ka dugawu kɛ i da de n'i t'i da de kuma fɔ kuma min bɛ se ka courage don la parce que ko min bɛ ka kɛ bi mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ min kɔ tɛmɛnen bi ma nɔgɔn dɛ kɛlɛ o kɛlɛ nin dɔ de bɛ to a la ni min bɛ to a la o ye dɔ de den nin ye dɔ de cɛ don dɔw jɛra u den kɔ dɔw jɛra u musow kɔ e bɛ yan nɔ e n'i muso b'i da don o don mais dɔ jɛra o bɛɛ kɔ ko ale ka sa ko pour que ka aw lakana an tɛ miiri Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan Mali mago bɛ min na o ye hali ni ye politique mɔgɔ ni fanga de ka di e ye président de ka di ye an k'an cɛsiri bɔ yen an ka Kidali sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ n'a ye Kidali sɔrɔ Mali sɔrɔlen an tɛgɛ kɔnɔ élection min bɛ organiser ni min gagné e tɛna Mali mara i fɛrɛ ma wa mais e bɛ se ka jamana mara ka sɔrɔ jamana ci ta ye wa o de kama minnu kunkolo tiɲɛnen don olu bɛ élection ko kɛlɛ de la anw bɛ an ka jamana ka kɛ an ta ye fɔlɔ k'an ka autorité k'an ka jamana bɛɛ kan cela ne veut pas dire que kɛlɛ bɛ ban o hali sini fagali tɛ kɛ États-Unis hali sini fagali tɛ kɛ France maintenant insécurité tɛ se ka zoro te o mais il faut avoir d'abord ton territoire i ka jamana ka k'i ta ye i sago bɛ a la o de fɔra c'est pour cela même profiter ka plateau kan k'a fɔ a bɛ minnu kɔnɔ ko gouvernement bɛ ka accord appliquer accord banna koyi accord danger ma tun ye yɔrɔ damadɔ de a fɔlɔ o tun ko yɔrɔ min b'olu bolo k'olu k'o dugujukɔrɔ fɛnw d'u ma la constitution est claire les ressources et les richesses naturelles du Mali appartiennent à l'État filanan u ko régionalisation constitution est claire il y a 2 principes de gestion administrative la déconcentration et la décentralisation sabanan u ko armée reconstituée au banna il n'y a qu'une seule armée républicaine min bɛɛ ta ye naaninan fɛnɛ a fɔra ko n'i ye marifa ta k'a fɔ ko i b'a fɔ ko i bɛ nin indépendance ɲini i attaquer Mali la duurunan ko le Mali est un et indivisible indépendant pays unitaire donc farali ko kuma o banna donc maintenant police territoriale comme tun b'u bolo on a militarisé la police e bɛna police jumɛn kɛ territoriale ye bi les policiers déjà sont des militaires maintenant duurunan an kɛra ka fanga minɛ o la parce que u tun bɛ fanga ta ne ye nin tribu ɲɛmɔgɔ ye ne ye nin tribu ɲɛmɔgɔ ye pour que k'o ko fɛnɛ kase an ye insigne di dugutigi ka insigne bɛ di dugutigi ka fɛnw bɛ di dugutigi kuma bɛ taa fɔ dugutigi fɛ yen maintenant duurunan an y'a bila k'a fɔ ma dugutigiya t'a to ko e dɔrɔn de b'i sago kɛ parce que Kidali maa damadɔ de bɛ yen nɔ olu bɛ avantage bɛɛ sɔrɔ olu denw de bourse bɛ d'u ma olu de bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ wari min mana di u b'o kunu
duguden tɔw tɛ fɛn sɔrɔ siya min bɛ ka Kidali mara bi o de ka dɔgɔ ni bɛɛ ye donc Mali bɛ ka segin a ka Maliya la o la quand on dit l'application intelligente de l'accord n bɛ fɛ Maliyɛn bɛɛ k'a faamuya ko pour nous l'application intelligente c'est adapter l'accord d'Alger à la réalité malienne sans une partition. Ok. Ni bɛ kɛ kuma ye kuma min bɛ an ka bi baro kuncɛ sabula Augustin bɛ ka jira k'a fɔ waati min sumana ka d'a ma o sera hali n'a y'a sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ ne ni honorable bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin démocratie ko kuma in na yan n'Ala sɔnna donc nin waati in na n kɔrɔkɛ don mais n bɛ to ka taki nin waati dɔ donc n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala m'an ka jan kɛ mardi wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc nin waati in na ni de kɛra aw tulo garisigɛ ye an tɛ bɔ baro kɔnɔ ka sɔrɔ an ma an ka maaw fo sabula sanga ni waati an y'o de fɔ jɛmukan in an b'a sigi mɔgɔw de bɛ yen minnu b'a lajɛ minnu b'a bilasira walasa jɛmukan in ka se ka kɛ u sago ye cogo min an ka cɛkɔrɔba bɛ yen min ye monsieur Cisse ye ale kɔni bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la nin waati in na école karamɔgɔ don ale bɛ ɲamana an b'ale fo n'an bɛ taa surtout ne yɛrɛ fɛ Bandiagara gouverneur min ye El Bechiri ale ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ walasa bɛn ni keleya u ka se ka na cogo min ani a ka chargé de communication Umar Gindo an b'olu fo Bandiagarakaw fɛ Madu Jɛmɛ Kanaga orchestre Mopti an bɛ se ka fɔ sisan kɔni Bandiagara sabula an yɛrɛ kɛra région ye sisan donc an bɛ Madu Jɛmɛ fo nin waati in na n'a ka troupe n'an taara commune de Jamanati kɔnɔ min ye Seydou Kelepili ye min ye maire ye nin waati in na o b'a sɔrɔ ale fana sɔgɔlen don an b'a fɔ ka an ba ɲuman fɔ min ye Hawa ye min ye ale Jɛpikile ale fana y'an ka fɛn kɔrɔ ye directeur kɔrɔ ye d'école ye an b'ale fana fɔ ale fana bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la Kanda Soyiba ale fana bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la sabula ale fana tun ye CESCOM pharmacien ye nin waati in na ale fana bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la an b'ale fana fo donc ka na min ye Alimatu Gite ko Ɲafunke promotion de la femme la an b'ale fana fo nin waati in na ka na Mopti kɔnɔna na min ye Abbas Danbele le gouverneur an b'ale fana fo nin waati in na ni Mayiga a ka chargé de communication Hawa Cisse an b'o fo Sumayila Kulubali o ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman ye an b'o fana fo nin waati in na studio Poto Kunayɔrɔ la o ka taa ne yɛrɛ karamɔgɔ Yaramu Nkɔrɔ la an bɛ ninnu bɛɛ fo sabula n'o de fɔ sanga ni waati ninnu bɛɛ bɛ émission lajɛ u bɛ to ka remarque ni conseil di pour que an ka se ka baara ni cɛ ɲɛ Bamakɔ yan min ye Dubai Mɔle Mamala an b'o fo Mamadi Dramé k'o fo nin waati in na Kalajata min ye nin waati in na Kante n'a ka cɛdenw an b'o fo nin waati in na ka taa fo Mariko la nin wala Ismo la an b'o ninnu bɛɛ fo k'a fɔ a ye ni Ala ma jɔnya juru jira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ walasa ka se ka kuma babu wɛrɛ kan an tɛ bɔ kuma yɛrɛ la pepewu minnu bɛ ka kuma ni ja sigi ɲɔgɔn kan min ye Augustin Isobe ye an b'ale fo sabula ale y'an ka autorité morale ye min ye Isu Sangare ka fara Mɔrɔlayi Ture kan Fiɲɛsuru sira fɛ Abubakar Traoré Grand B Katigaw ka den mandi an b'o fo mais n ma min faamu kuran tɛ tigɛ Kati dɛ an ka se ka kuma fana fɔ an bɛ tila k'o kuma kɛ kɔfɛ kuran tɛ tigɛ kuran tɛ tigɛ Kati an bɛ tila k'o kuma kɛ an bɛ Katigaw fo nin wara ka fɔ aw kan bɛn mardi wɛrɛ